Ayiwa ko ni an taara denkundi yɔrɔw la n'an taara jama lajɛ yɔrɔw la k'an ka hakili to a la wa n'an bɛ sugandili fana kɛ an ka a lajɛ maa ladiri kunda an dun ko ten ko maa fana kɛ man di ka danaya sɔrɔ maa kan ni n'a tigilamaa ma jɛ ko la bawo bi n'i y'i ka dɔn maliden jamanaden fɛn o fɛn ɲininka a haju ni a k'a dɔn a ka hamina na a kɔrɔmuru min bɛ yen ni o ka fɔta ti ni k'a kɛ kɔrɔfɔ la ɲuman ye u ka jɔ a kosɛbɛ dɛ o kumana an k'a dɔn k'a fɔ a tigilamɔgɔw ye ladiriw ye o bi sɔrɔ sugandili kɛlen kɔ ni kunnadumaja o dɔw bɛ kɛ k'a sɔrɔ baara tiɲɛna ka ban. A caman kɛra nimisa ye. Sanogo. Marahaba. K'i fo. Siribe. Ka lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'Ala fo k'a barikada ka bɛn bi arabadonya ale ma hakilila jiginna kɛnɛ min n'a sigilen filɛ kɔrɔmuru i k'a dɔn laada kɛnɛ don don o don ntɛnɛn k'a daminɛ nin waati na ka taa bila fɔ jumadonyaw olu la jɔakun kɔnɔ kibaruyaw ni kunnafoniya di gafe minnu n'olu bɛ bɔ don n'a dugujɛ olu kɔnɔ kunkanko kibaruyaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ni ka o lase bamanankan la laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye kunnafoni gafe ninnu kɔrɔmuru i k'a dɔn caman bɛ yen n'a kɔnɔ kunkanko kibaruya sɔrɔli ka di ye kuma dɔw la i b'a sɔrɔ a sɔrɔli ka gbɛlɛ kuma dɔw yɛrɛ la i k'a dɔn hali n'a sɔrɔla ka waati yɛrɛ sɔrɔli k'a kɔnɔ kunkanko kibaruyaw kalan olu bɛɛ lajɛlen y'a damana gɛlɛya ye anw ka layidu tali ti dɔwɛrɛ ye kunnasiri bɛ se ka basi ka bɔ i k'a dɔn lajɛbaa ni lamɛnbaaw olu ka cogo min na n'Ala sɔnna ma an b'o layidu ni ka o dafa o kuma ka i fo k'a fɔ k'i bisimila i n'i ka circulation alternée kibaruya an bɛ ɲɔgɔn na ye an b'an da k'an bolo baasi tɛ Sanogo marahaba i danga se Siribe ba min ni denmisɛnw ni sigiɲɔgɔn ni bankɔni maa bɛɛ lajɛlen ani commune 1 sigida maa bɛɛ bɛɛ ko k'i fo a diyara n ye baasi tɛ an na ye tubaarikala alhamdulilayi an bɛ Ala ka bila la o diyara n ye munna o tɛ bila jugu ye anw jigi ye Ala ye an jigi kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaninfin ye sabaatɔ don o kadira kɔnɔ anw bɛ jabaru masa in barikada ni k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ bankɔnɛga bɛɛ ka foli bɛ aw ye o diyara n ye i ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni taa cogo fɔ sisan anw ko ten n ko groupe renouveau ma dɔwɛrɛ fɔ kunnafoni baara kɛcogo kura a n'a kɛcogo ɲuman anw y'o min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ sigaba kaloko la siga t'o la o kadira kɔnɔ n'an sigira o kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ bonya ta ka kanuba jamakulu sɛgɛrɛ anw n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka so fila masa barikada jabari wahido n'an ye bɛɛ sɔn masa tanu ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ ka rasulu barikada ni ka waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisiba ye Ala k'o jiriya kan ka foli k'an masaw ye olu sara tɛ anw bolo foli ni tanu ni barikada ni waleɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ anw tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ dugawu k'u ye hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kan'u si sɔrɔ jango ka tɔɔrɔ Ala ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala k'o nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama ka fo ko bonya barika ko kanu barika k'u ni ce u yɛrɛ ye Ala kana an si nimisa k'u ni ce u ka kanuya la k'u fo ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye k'u bɛɛ ni ɲankuma faso kɔnɔ ani faso kɔ kan i k'a dɔn jamana dogodogo ɲɛ tɔw la ani jɛngoma kumaso tɔ minnu b'a ta k'a cari u ka sigidaw la ko bɛɛ ka foli bi yan k'u barika da kunnafoni kɛnɛ sigira nka a tɛ sigi ko kɔ fɛn min ye fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw ye olu kelen kelenw de sugandira tigɛ ni kuruna kumaba ti ban nka minnu sugandira an fɛ ni Ala ka jɛ o na kɛ kanuba jamakulu kulo garijɛgɛ ye an'u ɲɛ garijɛgɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ɲamada ko ɲuman Ala ka nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛ k'a cari i k'a dɔn so gulonmanw don min ɲɛ so camancɛ jiriw don anw ka suya kɔlɛtigiw ani nɛgɛ sujurutigiw olu de b'a to aw b'a sɔrɔ aw sigiyɔrɔ la nɔgɔya la o b'a sɔrɔ i k'a dɔn girinkajɔ ni ŋɛɲɛki caman kɛra dibi la olu bɛ dibi la o t'i ye nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ olu de ye ngulɔmaw ye an ka foli b'u ye ko Ala k'a carin cogo n'a mabɛn cogo nɔgɔya u fana ye ko bɛɛ ka bisimila bɛɛ ka fo Siribe marhaba tabarikala kɔrɔmuru i k'a dɔn sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye o tiɲɛ bi ye araba ye n b'a dɔn k'a fɔ utukalo n'o ye cɔcɔkalo an b'a tile 11 na o kama i y'a fɔ cogo min na kumasow ka ca kosɛbɛ ka daminɛ Kayi ka taa bila i k'a dɔn fɔ mara wɛrɛ caman na ninnu bɛɛ lajɛlen bi kolonzo Renouveau FM ani Renouveau Télé o kan o kun ti dɔwɛrɛ ye maa minnu n'o ye sɛnɛkɛlaw ni mɔnikɛlaw ni baganmaralaw ni forobacakɛbaw ye kɔrɔmuru olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kibaruyaw lasɔrɔ cogo min na dɔw fana b'a enregistré nin waati na o kumana wuladayanfanw fɛ ne k'a cari dɔw ta suyanfa ye nin bɛɛ kun ti dɔwɛrɛ ye walasa min ye kunnafoni ni kibaruya jɛlenw olu ka se ka lasɔrɔ cogo min na o kuma nin bɛɛ ye dɔ ye nin ye caman ye o kumana n'a ma fɔ ko bilakunkɛ tɛ magan ye wa n'o ye tiɲɛ i t'a minɛ
Basde ni ya adia mamne ne barika ye ka do annoncer ambe mbulu mono ba no fe ni da do be ka do nyefolu ke kuma chama ni ka se Bamako ma koromro ikado ka abi pani anye bi ameta bismillah ne ka iba jabate mi ye da do kamara ye akomuna atifo ikado ko chake dami ni obi ka do panguru jigi kene mi no fle ni kai kerengere ne na uluka ikado chake la do be koromro ako kuma ko bara nyedon ba balia be ulaba ko kafa ko ni gembe ni ka ulu ma ko fole nun lafa be ko kulu mi ma ko express associé Mali fadriba ka fola no yesebene ke ba da do kamara ko nunu nga bara benedo ikado hadama dum bismillah ani ukumana ublasirali uka kado panguru jege jinkene ba mi me kainu kama ko airport dag romro kuma ko mamunu no lu be no ye ikado ni chakeda mbara kelaw ye express associé Mali aw kumana ko mamunu ye a chakelaw ye ka do be uti bunya kele tani ka nyeshi kado ka fotani ga sigi keba ma no ye passage u ye ba ko fola no ye dado kamara yi akoko kuma na mamunu no lu be no oluwe ni mbara nge adunga kanga ke ma hakli fere lewni ma sabali lewye munun be no be mo bismillah ni ka unene ni ka laba ku ka tama ni ka uja ubulu ga fadrigo ko ni ya taka jatimne express associé unake ni jakeda inka bara kelawye munun be airport dag lay kado kay kaw fi o ko do be ulu de bi kado i bismillah koromro ni kuma kan kuluyi kado ni blamaloya ye ni ka nyeshi kado ka fo mamunu nolu ye tama kebaw ye fadriba ko hali ni filini ngera ina fo togo yanfa na walima eka nyingali ninge ko yoro bela jilela ikado ku beke o kumana ka kanga idala ni ka laba fa do bike nya de ni rabi bo alla wo kubu kanto ka fo ko yante Bamako ide olu kumune do kumune na kaide yende Bamako de fa ba ko ka fa wa mana ke tugo panguru jigi kene min be Bamako ya dag kunye Bamako kaye wala sa mo kata u ka sabali de da do ka fola ko ni ye wale chejugo bay ni ka do ka fo majenge ko bay kuma dola mi ni pamanga ga ke akuna sabu na manya kibi bara do ke kanga nyini ka do ni ka do na kari laba ni ka mo bismillah kuna kunyina bo fadriba ko mamunu nolu ye ni chake dai ma nyemoyi chake da mi nuwa fo mako express associé Mali nolu bara ikado ka ke airport dag Bamako ngafo kai ka ufi ko kuma ko ni ma ko fole no ko ala ni tinyaka kan ko bunya tikele te uyoro ni kanyishi tama ke ba uluma ba labana ni kan ngali ke akuyela numunu nolu be ka fo bi ni bara nge ubado ka fo ube jamala bara de la mo bismillah le no blasira le no twa sebe no ni kado ka fo uka magombele dile la nyana boli ude ka kanga ke uka ketaye ko kama ko ulu kon be kado hakila jinge wele bla okuma na express associé ma nyama uma na manye ka fo ubi ma take na manye ka fo ubi mo suwandi ni ko bla ni na nyona barawla ka ke mo ye munu no lo konye ikado ma bunya ma munu be bunya taka nyechi ma vima ma munu vana be no lo ke ikado ka fo ma ye munu be ma ya re tafa do ko konte ka mana ke okuma na e kon be airport la o ko mana nyingal ni ma ke ila eno take e dajugu ya ni ikado ka fo nyini ko ye wale chejugo baddo ikado ko kuma na wele kabla mi airport dag sangu chakeda mi no express associé Mali ukama sugandile munu be kai ka ufene uka fese ke uka lajele ke nyedo hali nubita balika tama ne ka tabaro ketugo laje na ka jele miya na shirya mye uye mado be uluti maya ere tafando uti ma invia ere ketugo do ubi kado ka fo ni wale jugu de la ikado kai ka ufeno ina fo dado kamara aya fo tobina ni me chageda ere togo chien wa ibasro ni mige chageda manye mabado takalama chama ere eba doa manifin beni ka demba ya jade bi yala sigato la mara mabe mala manin tsega maba bunya akagele maba ere fana manin ta do maba yi wallahi alaga maba ni adama dunga maba shikelunte sigato la nyo de fiye ngwala ma nyuma misoro kulushikolo ndigila ni itake bedo yali dodo ibata yinyi kininga o ikilenye mi nye ikado manifi mafungo bebe boni ka demba ya jaewa basite obe ikado fedo de kufo ni ya meko kari ladamu ne o ya sura bora kabila mi yere la ladamu be ale yere bora mamunu na ulu yere ladamu ne do ay ladamu don kefenye abisoro ka ataka mau segere no to don akana jigala suno chakeda muye akeni orientation ni blasiralu yi ko le client e wura o te fo anye ka banjini ne wa depuis bila makote ulu to kalama o kuma na wati mina jamana marabaw ni ka wuli ka to wala saka panguru ndi kelo chaya marabulo kono okati joye no ko parce que damagoyala
Express na sura madmandu ikaso tawno ye koyi ni te dmandu itse ka dmanvo imaya ini jigitige min bora so kana bara yoro la client noto beni tabibo bebi tabla de ka kodoke o kuma na ka fere nyin na to panguru jigi kene o te damagoya yoro ya na client sina suma ya de wa mabe mala ni ye damagoya atanya na fla de iba wuro daji tude sigatula wuro daji kele botu akada amado ka foda do e biede voyage min dama ka boy ka do kai ko fe anya ye jawla ani ka do banyugu kumbe da do te pana ko kuna aide ko dugu jete te madugula ka ga dogo wada do e dugu jete isu mon fam de do anozer aba tegele obele de lefu bismillah ogmana saha me bismillah ne express de Bamako express de Bamako aun ga ka do bolo mada chakeda jamana to la chakeda ba mimbi ko société de patrimoine ferroviaire du Mali na la sura e sopa feri iba e ka fo ko ministry welele do ta ka segi ministry ko akanga fere bela jile ke ka ikado Ibrahim Maiga foni gafli ka sabu ke munye ko ni makofole ndi sopa feri regule ya besabuye min ye Musa Jaraye karamalaye ay fasiri ke aya jira ka fo ko gwati bela jile na ko mawda be ni kuma ina gwati bela jile na ni kuma kele meta ka segina ka jira ka fo ko min ye ka do sharia soso o baro be sina o ko latige ika do gelele do shemino bulo Mali shemino ko do no ne gasira barakela wiye o kuma na ba ka fo ko tuma be ambe ni kuma kele na fo lisengele don zenkele o ko fo kana se bima ko shemino yere kele do iba fo ko ma ute mamuno no te jatela ukembe kuke bolo ko feto fenye okuma janjo masa minye ikado Musa Jaraye akoko ambero miko bi ko Mali shemino ko uye lajaba chamanye uye senge chamanye o ko foka na se ikado shogel ko kala Maiga alega gouvernement nalima o kasoro ka fien bodani nguye uku tege no doni ko note akara chugo me akara ambenye ne aku mika sa doni jigitige saya ere hukumu konnala o fe minye ikado o besa wujugo ma jume nye minga bara ikado ka fo bullatigele yani se anga negasira ma ani negasira barakela ma ku ka manyema do no ye Ibrahim Maiga o Ibrahim Maiga kwa ko ni yake ikado ina fo semene feri no yanga negasira ye o ye ikado chien o ko minye directeur général dedo ko société de patrimoine ferroviaire du Mali so pas faire o mona janjo masaiba e ka fo Musa Jara ka fo la ko minye ni ma ko fo le nye ko ata don adongo tala agalabu tala afamu yali yere ko kisekele fona tala o ko minye ka do ko ni ko masina de kanga dabla Mali latinza o sabu Musa Traoré kumba fo ko l'homme qu'il faut à la place qu'il faut nga o te blinde Mali ko to e blinde ayi donc l'homme n'est plus qu'il faut à la place qu'il faut aide un koko qu'il faut à la place qu'il faut non l'homme connaît ani masuru ma qu'il faut à la place soma qu'il faut à la place qu'il faut terrestre qu'il faut à la place qu'il faut voilà notre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut o dabla la malama ambano ode anturu dingena wanu mola no inde kono de o mana janyo Musa Jara ka fola akoko sogel ko kala Maiga ka gouvernement nale akolu ye ka do Jose min taninga nundo bara obuloda e ko kera ika do sababu ye nga sababu ko ika do amadafa ko sebe folo fo ika do nigasara bara nundo bara ukake o ko kololo minyere nigasara seni la jaba ima abe ika do amraba o ka ika do galabunda yana ka dombali ya kofo magote kola aniga ko ka ire kelengoye o kuma ko de nanani sababu ye ka unga nigasara ka Allah gushini ka buruja ka soro ka siga senzawara kono o ye jonye Ibrahim Maiga ikado ka foko directeur général do so pas faire là ale kale de ikado gole ya badde mbela jile lase aunga ikado negasira barakelo mano ishomino ye nyani minye kolobe ani kinini wakashili ni tani ni prusili ka besa bojugu ye ikado Ibrahim Maiga indi ka yanga ni foroba chageda eno so pas faire ni jamana bulo banda yoro ka ya lango ka buruja aywa ko minye ikado ko ni talike akata buluma ko jatemina de kanga ken nga bara bulola kabin nafulu ablala ifo kana se bima ka jatemine ken nafulu tayoro la ka jatemine ken nafulu ko ulu jateula ko sabu ka jira la ka fo ko sanre mu mekono ko mimbi di ka do ngasira bara kelo yala sa ko ke manangunye se favori million keme saba ani biduru ya sa ika do la do ngake o ko PDG FODG directeur général ko abisingo ke adaye ko me ko kataye ko karaju vola ki damme ko noye o ka ba nyana ko yale taye ka shemino to la jaba ni nyani magorola o ko fe mi ko ngoni minwa ko oye ulu soro ka sabu ke o ka sara ko te ka soro ko ni makele ne no tani bewa
o kumana k'ale de kelen nɔ ye nin bɛɛ ye o kumana ko min ye k'a dɔn kunnafoni olu n'i y'u ta k'u lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ directeur général kan Dakar Bamako min ye nɛgɛsira ye o kumana i b'a ye k'a fɔ ko cheminot k'u y'a jira k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita ka mara yɛrɛ kɛ waati ko i k'a dɔn ko olu kɔni tɔ ka lajaba de juguyara ayiwa ko jate ma da olu ka wa kalama don ɲin na ka bɛn n'olu yɛrɛ ka i k'a dɔn taabolo ye directeur général k'a y'a sago n'a dungo de kɛ olu la ka i k'a dɔn yɔrɔ in kɛ i n'a fɔ tiɲɛ k'o kɛ i k'a dɔn i n'a fɔ jamana ta tɛ k'a sabu kɛ mun ye k'a ye miliyɔn ta ka t'o kɛ i k'a dɔn yɛrɛma yɛrɛ ye ka t'o fusuku dusukasi yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka taa nɛgɛsira i k'a dɔn a garaw k'olu pɛntiri k'a sɔrɔ nɛgɛsira yɛrɛ tɛ ka baara kɛ ko o pɛntirili kun ye jumɛn ye ka fuguri kɛ maaw ɲɛna ko nin tun ye dunni sira dɔ de ye o pɛntirili kɔfɛ n'i y'a jufa kɔnɔna lajɛ i b'a sɔrɔ o ka girin dɛ fɛn min ye Ibrahim Mayiga ye a dɔ la ko min ye k'a dɔn lakana ye k'o de kun kan ka ta ka nɛgɛsira tɛgɛrɛ ka babili dɔw dilan n'o ye Tukɔtɔ ka taa se Mahina ani k'a dɔn Kakulu olu babiliw n'o ye pɔnw ye k'olu bɛɛ kun kan ka dilan ni nafolo ninnu ye wa ka tila ka baarakɛlaw olu ka i k'a dɔn jurukɔrɔ k'olu dɔw sara cheminot u ka ɲaniba jugu o ka ban ti sa ko nin cɛ in a y'a bɛɛ ci waraku la ma i k'a dɔn cheminot do jatela ko olu ka ɲɔgɔn fori k'o sɔrɔla tuma jumɛn ko Sogɛl Kokala Mayiga ka i k'a dɔn gouvernement nalen ani k'a dɔn an ka i k'a dɔn lafasali tɔnba o ka gwɛrɛntɛ o ye min ta ka gouvernement sɛgɛrɛ n'o ye INTM ye o kɛra sabu ye olu ye dɔɔni sɔrɔ u ka sara la n'o y'u ka juru ye u ka juru kɔrɔ min bɛ yen k'u ye dɔɔni sɔrɔ o la o k'o kɛra sabu ye ka fiɲɛbɔdani d'u ma dɔw ɲɔgɔn ka fori o waatini na koyi ko nka ko min ye nin cakɛda in ye a ta ka segi kow ka jɔ ani baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka lanɔgɔ ka halaki k'a bɛɛ bɔra maa ɲɛma in de la ko ɲɛma min ba a ɲɛma dɛ n'o ma bɔ ye hali n'a sigira kura ye k'o ta tiɲɛ kelen a b'a ta ka nin baarada in sɛgɛrɛ sabu a t'a dɔn a galabu t'a la k'a filila de ka n'a cun ko parasite awɔ k'a filila de ka n'a cun ni ɲɛmaya in na n'o ye Ibrahim Mayiga ye ko parasite ko a waati dɔ la k'a ye balawu ko dɔ kɛ k'a yɛrɛ kun kan ka nɔ minɛ o la koyi o balawu ko ye jumɛn ye yaasa ka i k'a dɔn fuguri tɔ kɛ maaw ɲɛna k'a ye i k'a dɔn nɛgɛsira baarakɛlaw ka minɛ dɔ bɛ yen o ye bolifɛn dɔ ye i k'a dɔn k'a ye fɛɛrɛ kɛ k'o labɔ ka maaw ɲɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ o ka taa ka segin kɛ ko dressing o dressing i k'a dɔn k'a fɔ k'o yɛrɛ bɛ taa tuma min ko baara kisɛ kelen tɛ ka kɛ i k'a dɔn nɛgɛsira kan k'o dressing ni ala ni a ti boli ala n'a sɛgɛnnen don a lahala dɔɔnin dɛ a wulila don min k'a kɛra kasara ye koyi a kasara ko ala de ye an kunnajɛ ko n'o tɛ k'a nibɔ kun ti bɔ foyi fɛ k'a balana ko kɛra mun ye ko maaw balala dɔrɔn ka nin dressing nin ye i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛsira kan ko régie de chemin de fer k'a dun tɛ ka baara kɛ nɛgɛsiraw yɛrɛ t'u cogo la ayiwa ko min ye terrain yɛrɛ ye ko o filefiyɛ k'an famana ka bɔ sa dɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa k'a ye dressing min bila ka taa i k'a dɔn munumunu salo kɛ maaw ɲɛkɔrɔ k'o sele Kati yan fan fɛ Sama yan fan fɛ fɛn min tɛ ɲuman ye k'a dɛsɛra o dɛsɛlen wa u ye technicien wele joona k'a sɔrɔ a bɔ kuma sara ma kɛ olu la o kumana technicien welelen olu ye sentɛgɛ ni ko laban kɛ ka yɔrɔ sɛgɛrɛ k'u ni ala kun tɛ ɲɔgɔn fɛ ni don koyi ko sabu olu bɛ sentɛgɛ la ka taa k'u bɛ taa dressing kama kuma min o y'a sɔrɔ dressing fana ye i k'a dɔn i kɔkuru sabu a ma se ka taa yɔrɔ si ka segin a kɔ o segintɔ a kɔ k'o kɛra murutili dan ye dɛ o murutile de ye Kati i k'a dɔn kɔtijigi daminɛ k'i kunda Bamakɔ kan ko murutile o nana se i k'a dɔn k'a fɔ a b'a ka bolibaden na minɛ cogo t'a la jɔyɔrɔ t'a la technicien taara fɔ a kɔ o kumana dressing ye technicien kunkan o kibaruya a ye kɛlɛ minɛ barika ala ye ko ye Mali o y'a kɛlɛ dressing fɔ technicien tɛrɛ fɔ a kɔ dressing y'i kunda Bamakɔ kan fo ka na se an ka mairie o masurunya la dɛ ka n'a sɔrɔ an ka i k'a dɔn garde nationale wolomasiri taba dɔ b'a ka moto kan a m'a min a m'a bɔ ka n'o dasi ka t'o o suru o senko yɛrɛ ba i kɔrɔ awɔ a y'o senko yɛrɛ ba i kɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kun kan ka kɛ nin ko in kan ka yelen mana mun y'anw ka wolomasiri taba ye mun y'a kɛ ko i k'a dɔn dressing bɔli dressing bɛ se ka bɔ cogo di k'a sɔrɔ maa ɲɛmaa ma jɛ n'a ye wa technicien t'a kalama ko directeur général nɔ ye nin bɛɛ Ibrahim Mayiga wa ko sɔrɔdasi kɛ kelen filɛ nin ye i k'a dɔn sentan ye k'a sababu bɔ Ibrahim ka ko la ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra duwawu jaabi ni saraka jaabi ye ko n'o tɛ k'a nibɔ kun tɛ da yɔrɔ la a tun tɛ da i k'a dɔn so da la o kumana ko min ye jɛkulu ye k'a fɔra ko k'o sigi ko commission d'enquête o ka walawalali kɛ ka nin ɲɛɲini ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki maa minnu nɔ don ni k'u
bila kiri buna kun ga k'a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'o ko tiɲɛ a ma sɔn k'o jɛkulu sigi sen kan abada o kumana ko ni maaw kisira sayaba de tɔɔrɔ ma Bamakɔ k'a sabu kɛ dɛrɛsi ni n'a tun ye maaw sɔrɔ k'a kun tɛ lakale i k'a dɔn k'a fɔ nin cogo la dɛ directeur général k'ale de ka sabu jugu ye nin bɛɛ ye ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri taba dɔ bɔnɛnen filɛ a sen na baara ma ɲa wa an ka maa dɔ fana bɔnɛnen filɛ a sen na min ye jamana lakanabaa dɔ ye Fasiri Musa Jara ka nɔbila dɔ an y'a bɔ espèce de Bamakɔ kɔnɔ u ka bidon bɔli don kuma gɛlɛra Ibrahima Mayiga a tɔgɔ bɛ da la tiɲɛ yɛrɛ la tɔ tɛ tɔɔrɔ a tɔgɔ bɛ da la yɛrɛ a kɛra ten tiɲɛ yɛrɛ la e ma dɔn an ka nɛgɛsira ko kɛra kunpan ye wa o cogo kelen la kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn Ibrahima Mayiga dɔrɔn tɔgɔ tɛ da la i k'a dɔn min bɛ tali kɛ OMH n'o ye Office Malien de l'Habitat a ko ni foyi ma kɛ o kumana nin cakɛdaba min fana filɛ n'a maa ɲɛmaa ye Seku Demba ye Express de Bamako kuma an bɛ Musa Jara a ko wele bilalen don furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ma dɛ min bɛ tali kɛ Seku Demba Office Malien de l'Habitat ani k'a dɔn k'a fɔ Sira Seydou Kulubali min yɛrɛ bɛ jamana ɲɛmaaya ɲini na bi kɔrɔmɔrɔ ko ninnu gɛlɛn don ka jamana nafolo tɛ ta ne ka da wara kula André jamana ɲɛmaa ɲinibaa bɛ kɛ jamana nafolo dun ka sɔrɔ a ma k'a ye e ko ninnu ma caman sɔrɔ yan'a kuma yɛrɛ ka se de a barika Ala ye a ma kɛ Sekinɛ Demba ye a kɛra ko jɔn Office Malien de l'Habitat Seku Demba o ye Office Malien de l'Habitat maa ɲɛmaa ye a ma kɛ Sekinɛ Demba ye a tɔgɔ bɔra kɔnɔ Sira Mali o ye Seydou Mouhamadou Kulubali kɔrɔmɔrɔ ko logement sociaux den 30 i k'a dɔn miliyari 1 ani miliyɔn 400 k'u y'o de kɛ ka sow pɛntiri olu fana fɔrɔlen ni Ibrahima Mayiga ye ale kɔni ye gari pɛntiri nka a ma miliyari bɔ miliyari 1 ani k'a dɔn miliyɔn 400 kɔrɔmɔrɔ so 30 o pɛntirilen ye Fatiri i k'a dɔn k'a fɔ Express de Bamako ka fɔ don a ko ni i k'a dɔn Mali kura kɔni dilanni ko bɛ anw ka ɲɛmaaw kɔnɔ n'o ye Colonel Assimi Goïta ani Docteur Choguel Kola Mayiga a n'a farankanw kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko ni sira bɛ taama k'u m'a daminɛ fɔlɔ dɛ sabu k'anw ka cakɛda dɔw bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ i k'a dɔn a sinsinberebaw ye jigiya cakɛdabaw cakɛda minnu n'olu ka kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yeelen mana yɔrɔ ye cakɛda minnu ni jigiya kan ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ k'a dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ Office Malien de l'Habitat a bɛ i k'a dɔn OMH ne ka o ko fɔ maa min bɛ o maa ɲɛmaaya la bi kɔrɔmɔrɔ ko de ye an karamɔgɔ Seku Demba ye Seku Demba o kumana ko Karim Keita o masuruna maa don ko wele bilara Seku Demba ma ka bɔ Konowari jamana na kɔrɔmɔrɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o kumana ko jamana kɔni bɔra l'homme qu'il faut à la place qu'il faut k'a bɔra o kɔnɔ nin kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ teriya sira à la place qu'il faut o kumana ne kana Seku Demba bila OMH maa ɲɛmaaya la Badiriba ko Seku Demba bɔra i k'a dɔn Konowari wele bilala ma i k'a dɔn Karimu Keita fɛ jamana ɲamaa kɔrɔ denkɛ Ibrahim Boubacar Keita ne ka na nin cakɛdaba in i k'a dɔn ne ka a kɔni kalifa a la o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi Seku Demba OMH maa ɲɛmaa o kumana Karimu Daka wuli terikɛ kɔrɔmɔrɔ ko kuma k'a ni Seydou Mamadou Kulubali n'o ye Sira maa ɲɛmaa ye kɔrɔmɔrɔ k'olu de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka baara dɔw kɛ wa ko nin kɔrɔfɔ ko a fɔra ne k'a bɔgɔrɔ dɔn nka ta tɛ ka bɔ sisiti ka mɛnɛ Badiriba ka fɔ la n'o ye Musa Jara ye a ko min bɛ tali kɛ bi donni kama furancɛ fanga maa ɲɛmaaw n'o ye k'a dɔn transition maa ɲɛmaa ye n'a bɛ Colonel Assimi Goïta ko fɔ n'a bɛ Docteur Choguel Kola Mayiga ko fɔ ko kuma sera n'a sɔrɔ u ɲɛ tugulen don ko dɔw kan kɔrɔmɔrɔ k'u ɲɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ k'a da waa dɛ sabu miliyari 1 miliyɔn 400 k'o kumana k'o de kɛra marché gré à gré min tɛmɛna i k'a dɔn k'a fɔ Seku Demba ani Sira maa ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ walima Seydou Mamadou Kulubali kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko Seku Demba ani k'a dɔn k'a fɔ Sira maa ɲɛmaa k'o ye nin marché gré à gré ni k'a tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ CFA wari miliyari 1 miliyɔn 400 i k'a dɔn septembre kalo dɔ la san 2019 Badiriba ko groupe Sira maa ɲɛmaa Seydou Mamadou Kulubali k'o kumana ko ale min bɛ k'a fɔ ale ka baara bɛnnen don o kumana ko jateminɛ n'o ye bureau d'étude ye o kumana Seku Demba Office Malien de l'Habitat maa ɲɛmaa kɔrɔmɔrɔ tabakɔrɔ logement sociaux ani k'a dɔn a faranga minnu bɛ yen ko baara dɔw kun ka kan ka se ka kɛ k'o baaraw senfɛ waati min na a marché kɔni kɛra gré à gré miliyari 1 i k'a dɔn miliyɔn 400 soden 30 pɛntirili kama o kumana ko o kɛra bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama Badiriba ko maa caman ye nin fasiri ni k'a kumaw ni k'a bɔ k'a da wa kuma
ko dalu fana bɔra ka fara a kan ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la OMH k'u ye bataki sɛbɛ bataki kɔnɔ kunkanko kibara kɔrɔmɔrɔw kan ni fɔlen cɛ ka jan kosɛbɛ Faderiba ko Seku Demba ale min ye Karimu Keita dakawuli ye min welela ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Konowari ni kana office malien de l'habitat ta k'a d'a ma k'a fɔ i sago ni dɔngɔ o kɛ a la k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ logement sociaux kɔnɔ u bɛ dekun kɔnɔ u bɛ magan kɔnɔ u bɛ kamanagan kɔnɔ wa yɛrɛ tɛ sɔrɔ a tɛ di maa ma kɔrɔmɔrɔw kabini ninnu bɛ nin ko in kunna Faderiba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko nin marché public min kɛlen filɛ ko n'i ye nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan septembre kalo i k'a dɔn san 2019 nin décision n'o ye nin marché n'a nafolo ye a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a nafolo ci wara kula nka soden 30 miliyari 1 ani miliyɔn 400 n'i ko i bɛ soden 30 peinture o la sisan o ye jamana ko ba hali CEDEAO budget t'o labɔ an bɛ Mali feere k'a don a da fɛ n'o tɛ Amadu ye soden miliyɔn 1 jɔya miliyɔn caman jɔya nɔ hali n'o peinture sara ye miliyari bɔ olu bɛɛ les autorités de la transition interpellées à moins que fo n'a sɔrɔ ninnu maa kofɔlen minnu bɛ ka nin wale in kɛ kɔrɔmɔrɔ ko n'u jigiya wɛrɛ bɛ u la ko kɔntɛ ni jigiya wɛrɛ tɛ u la i k'a dɔn ko sɛgɛsɛgɛli ɲini ka fu min ye i k'a dɔn k'a fɔ walawalaliw ye o ka kan ka kɛ nin ko in na dɛ sabu ko waati min na malidenw bɛ yen bɛɛ jɔrɔlen don bɛɛ haminen don i k'a dɔn logement sociaux ko ni Amadu kun y'a kunkɔrɔ ta ni k'a kɛ jigi sɛmɛ yɔrɔ ye k'a kɔni labanna ni k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jigi waro ye bawo fantan tɛ sɔrɔ i k'a dɔn fantan tɛ fɛn sɔrɔ bere o kumana o dɛsɛ bɛ a yɛrɛ dili la a ti di dati don a kuma na sow jɔlen filɛ i k'a dɔn k'a fɔ dati maga a la kura yɛrɛ tɛ jɔ fana Amadu ta minnu tun bɛ chantier la olu de labanna k'o bila yen a tɛ di maa ma a banna dɛ dɔw kɛn bɛ basaw ka jatigila ye hali sini yiri minnu ifala dɔ la dɔw kɛn bɛ ka wa jamana dun ka nafolo de b'a la ka baganw bila a kɔnɔ dɔw kɛn bɛ ka a kɛ sɛ mara yɔrɔ ye demandi ba 20 ni kɔ b'u bolo ayi o ta ti di maa ma n'i ye duga ye sotrema yɛrɛ a b'a yɛrɛ sini ɲɛsigi Karimu tɛ Konowari bi yan a terikɛ in wele kun ye ka bɔ Konowari bi don in ɲɛsigili le ye o kuma ko n'a sɔrɔ o ɲɛsigi kɔni don u b'o minɛ kunna ko baw k'a sababu kɛ mun ye ko min bi tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Colonel Asimu Goyita Dr Choguel Kola Mayiga ko nin ye malidenw dimikunba dɔ ye nin ye k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw haminankoba ye nka ko k'a fɔ nin wale in ka fɔ a k'a bɔgɔrɔ dɔn dama maga a la ko yala min bi tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Seku Demba ani i k'a dɔn Sira Seyidu la ko ninnu bɛ ka wuruleya Fanbala Asimi ani Choguel kama wa u kana kɔrɔbɔ dɛ ɲininkali gɛlɛn dɛ o man ɲi dɛ o man ɲi dɛ ɲininkali kɔni laban y'o ye dɛ ayiwa n'u wurulela o la u bɛ déroulé a filɛ ko yala le premier ministre et le président Colonel Asimi Goyita roule pour Seydou Kulubali o kuma ɲininkali gɛlɛn don jaabi min ni i k'a dɔn don n'a nataw la hakili la Express de Bamako k'u na o walawala nka min kɔni jɛlen don ko wele bilalen don furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ma ko à moins que 3 points de suspension baasi tɛ fo n'o y'a sɔrɔ fo ni o y'a sɔrɔ o kumana jigiya wɛrɛ bɛ ninnu na walima i k'a dɔn k'a fɔ min bi tali kɛ bolodayɔrɔ bɛ ninnu na walima min n'o bi tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ko in na ko kuma ko namara de bi a la walima tiɲɛ ti a la ko kɔntɛ ko maa minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaaw ye furancɛ fanga maa ɲɛmaw ko waati sera bi u k'u da don nin ko in na sabu ni dekun ti filɛ ni kamanagan ti filɛ jɔrɔ ti fila ye kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ OMH bilama tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ so ti sɔrɔ u ti di maa si ma nka min fana bɛ yen kɔrɔmɔrɔ o kumana min bi tali kɛ jamana ka nafolo fɔlɔ sɔrɔlen k'o ci wara kula ko dati maga o kumana a ma ko fɔlɔ dun i k'a dɔn k'a fɔ bolongɛni ɲɛsin bɛ u la ko waati sera i k'a dɔn k'a fɔ da ka maga a la i n'a fɔ Fatiri ka fɔ Express de Bamako u ka bi bɔ ye nin ye an y'a tufa ka bɔ a kɔnɔ Musa Jara ale ka Fatiri don Musa Jara an b'a fo ka Express a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo nin sanga in na Delta News b'ale ta Wamsiru Asama a bɔra k'i jɔ bi tuguni k'a kan ka fɔ min kan ka fɔ i k'a dɔn walanda min n'o ye sɛbɛnkɔnɔ walanda ye Choguel ale ni Asimi Goyita filajɛ ayiwa ko a ko kɔni a bilala sen kan kaban fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn plan d'action gouvernemental n'o ye PAG o kumana ko jɛ kɛra n'a ye wasari ladigɛ olu fɛ a ko bilala sen kan o kumana jɛ kɛra n'a ye ko anw kɔni ka faamuyali n'an ka taabolo la min ye i k'a dɔn Choguel ani Asimu o cɛ filajɛ in o kumana k'u kan ka i k'a dɔn u bila a da la kabi sisan de ko mɔnzɔn bɛ dɔ kogojɔyɔrɔ de la koyi mɔnzɔn bɛ dɔ kogoju de fɛ nka min ye i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga dɔgɔtɔrɔ ani i k'a dɔn k'a fɔ cher colonel cher dɔgɔtɔrɔ
o kumana kaw ka dɔ ko malidenw k'u sigilen k'aw lajɛ wa malidenw i k'a dɔ k'a fɔ u bɛ misimisi kɔnɔ k'a sabu kɛ i k'a dɔ fanga tɛmɛnen caman ninnu olu bɛɛ lajɛlen jigitigɛ min da malidenw kan u b'o misimisi kɔnɔ o kumana ko i k'a dɔ ɲinama k'o kɔ maaw sigilen bɛ k'aw filɛ n'o filanan sigi ye o kumana Choguel Kokala Mayiga n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye chef dɔgɔtɔrɔ ani chef colonel o kumana premier ministre ni jamana ɲɛmaa o kumana ko i k'a dɔ jamanadenw kɔni ye u jigi sɛmɛ aw la ka baara ta k'a di aw ma o kɔrɔ de ye ko aw fana k'aw cɛsiri ko dunun ta ka nin baara ninnu k'u boloda aw y'aw ka hakilina fɔ i k'a dɔn k'a madan jɛ kɛra n'o ye a y'a hakilinaw i k'a dɔn a y'u taa sira jira o taa siraw la kumaba dɔ ko o kɛra i k'a dɔn lakanako kunkanko kibaruya ye o kɛra bɛɛ lajɛlen tulo la kibaru duman ye k'o ye ko ɲuman fana ye o sago min ni aw y'o kɛ o ye sago ɲuman fana ye ko sabu jamana den fanba i k'a dɔn hami belebele dɔ ye lakana o sabatili ye bi o kumana k'o kuma o kɛra bɛɛ lajɛlen munanfan ye k'o ka bɔ yen i b'a ye k'a dɔn a fɔ karido tɛmɛnen i kɔrɔ ugutu kalo tile 8 i k'a dɔn anterilaka dɔw bɛ yen n'o ye sigiɲɔgɔn jamana ye olu ka jamana ɲɛmaa a seginna tuguni i k'a dɔn ka manamana k'o kan dɔ fɔ n'o ye Niger jamana ɲɛmaa ye Mohamed Bazoum o kumana ko i k'a dɔn o y'a sɔrɔ a ye kuma kɔrɔ fɔ ka tɛmɛ karido tɛmɛnen i kɔrɔ i k'a dɔn a ka ɲininkali dɔw senfɛ diɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ a fan wɛrɛw olu kumaso dɔw kan o kumana fɛ k'a ye ɲɛfɔliw kɛ ɲininkali de tɛnkunna la k'a fɔ ko jatigɛwale kɛ b'a tigilamaw ka bingani min kɛra Niger i k'a dɔn k'a fɔ o ni Mali dancɛ la i k'a dɔn ko jamana saba dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra ka bɛn ni sibiri dɔ ye juillet kalo tile 31 a kɛra sababu ye ka wolomasiri taba 15 k'olu bɔnɛw nin na ka 7 bana 6 olu tununa pelengetew ta yɔrɔ ma dɔn olu la ko nin bɛ fɛ jumɛn jira k'a ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko Mali wolomasiri tabaw k'olu de kɛlen bɛ ka yɔrɔ labila ko Mali wolomasiri tabaw kɛlen bɛ ka yɔrɔ labila k'i k'a dɔn ko kilomɛtiri 800 min ni o b'an ka dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana fila bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba kan ka i jɔ sen kan ko Mali taw k'olu kɛlen bɛ ka i k'a dɔn u ta labila ayiwa ko i k'a dɔn ko o waati kelen na i b'a ye k'a fɔ ko Torodi ale fana bɛ an ni Burkina dancɛ la o fana ka surun Burkina na kosɛbɛ ko dangarila yen fana na o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko u kɛlen bɛ ka anw ka jamana wolomasiri tabaw bɔ da la ko sabu ko ni fitinin mana kɛ ko anw ka wolomasiri tabaw de dɛsɛlen don ka anw lagosi maa tɔw ɲɛkɔrɔ Niger jamana ɲɛmaa k'a ka kuma a b'o taabolo de yira k'an bɛ yɔrɔ min ko bi anw ka i k'a dɔn lakanako ko o kɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen dalaminɛkala ye ko dɔw yɛrɛ ko ayi ko anw ka wolomasiri tabaw k'u t'u yɛrɛ sago la k'u kɛlen bɛ i k'a dɔn G5 Sahel maaw ka sagafin de ye ko u bɛ i k'a dɔn olu sago de la o kumana ko chef colonel ani chef dɔgɔtɔrɔ ko santan a bɛ ka santan i k'a dɔn donna dugujɛ k'anw ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ a ka lakanako a ma sabati jamana seleke naani tɛ jamana ka mara kɔnɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw olu dunan jamana wolomasiri tabaw nana ka fara an yɛrɛ taw kan a dɔw nakan kɛra k'u bɛna an dɛmɛ ka jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni jadimaw kɛlɛ a dɔw nakan kɛra k'u bɛna jamana ka basigi sabati olu yɛrɛ nana fara anw fana minnu kan anw hami an ka jamana basigi ko ye ni dunan jamana wolomasiri tabaw maakuraw ka fara anw yɛrɛ taw kan ni bɛɛ lajɛlen bɛ anw fɛ yan san 10 mun bɛ bi hali bi lakana i k'a dɔn fɛn ma se ka ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la o kumana lakanabaliya k'o de bɛ ka sigiyɔrɔma ka taa fɛ diɲɛ don o don an b'o lahala de kɔnɔ diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin cɛ i b'o kasaraw de mɛn o kumana k'an k'a dɔn waati dɔ kuma sera an k'a dɔn ko an teri jamanaw an jɛngoma ɲɔgɔn dunan wolomasiri tabaw olu ni anw ka fɛɛrɛ tigɛlen kɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a si ma kɛ ɲuman ye a si ma ɲɛ sɔrɔ o kumana ko an dun kuma k'a bɛɛ lajɛlen ye ko Mali ka i k'a dɔn latigɛ ko a ma ɲɛmaaya bɛ an yɛrɛ de bolo an ka latigɛ ko kalankaramɔgɔ ye an yɛrɛ de ye ko n'a y'a sɔrɔ an ka latigɛ kalankaramɔgɔ de ye an yɛrɛ ye ko yala k'an tɛ galabu sɔrɔ ten sa an ka fɛɛrɛ ni dabaliw ɲini min ye i k'a dɔn fura jɔnjɔn ye o ka kɛ anw ka taabolo in na ko sabu k'an n'an teri jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ ni fura fɛn fɛn ɲini k'a si ma mago ɲa lakanabaliya ɲɔɲalen don hali bi n'o si ma mago ɲa ko tuma sera ani waatiw sera an ka yɛlɛma don taabolow la ka yɛlɛma don hakilinaw la ka yɛlɛma don an ka wolomasiri tabaw ka taabolow fana na ko k'u jɔ k'u kɛ keye armée professionnelle o b'anw bolo ka ban koyi ko k'u jɔ a geri o b'anw bolo ka ban koyi k'o t'a dan ye koyi ko o dɔrɔn tɛ o kumana k'a bɛ welewele da fɛn min ye i k'a dɔn yaasa anw ka wolomasiri
masiri tabaw ka se i k'a dɔn nin maa dibile ninnu na minnu ka hakili dibile don n'u bɛna n'u ka hakili dibine ye k'u b'o pempe an kunna yaasa an ka jamana ka se u la wolo masiri tabaw olu ka labɛn k'u jo ka minɛ d'u ma wa jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen fana k'i yɛrɛ jɔ wolo masiri tabaya jɔyɔrɔ la i k'a dɔn ko e fana y'a kumabɔbaa dɔ ye ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sibili ni wolo masiri taba ni jamana kumabɔ don o kumana ko bɛɛ ka hakilina kelen ta wa hakilina kelen ka kɛ sabu ye ka jamana den bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ ko k'an mobiliser an bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ ayiwa ko min ye jamana marakɛbaaw ye u fana ka jɔn ko ala fɔ ten sa u k'a fɔ jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ le pays est en guerre ɔ bɛɛ ka sigi n'o ye hakili la k'a fɔ jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ ni dun bɛ kɛlɛ kɔnɔ yɛrɛ tanga ni yɛrɛ kumabɔ o de dagalen du ye ni bɛɛ jɔra o jɔsen kan ka jamana yɛrɛ fana k'a dɔn k'a fɔ a wolo masiri tabaw fara o kan ko yala ka an bɛɛ tɛna jɛ ka jamana lakana wa ko o kuma sera sa hakilina ta kuma sera ɔ ko kumana ko min ye jamanaden bɛɛ yaasa an ka fara ɲɔgɔn kan o tɛ taa maa ɲɛmaw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kɔ ɔ k'u ka i k'a dɔn sigi ka kuma fana boloda i n'a fɔ an ka denni o y'a ɲini cogo min na jɛrɛba min kɛra dialogue national inclusive o y'a laɲini kɛ ko an ni an ka jamana jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ka sigi ka kuma an ka segin an kɔ k'o fana ale jɛra n'o ye k'o fana kan ka kɛ o kumana ko chef colonel ani chef dɔgɔtɔrɔ san 10 lakanabaliya don n'a dugujɛ anw ka jamana kɔnɔ yan k'i b'a ye k'a fɔ ko b'anw ka jamana lahala ala bilama a b'o de jira o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka kɛlɛ wuli kɛlɛ min ni a bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ma nka wolomasiri taba kɛlɛ dɔrɔn t'a ban dɛ min ye lakana ye yaasa anw ka i k'a dɔn jamana wɛrɛ minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye lakana tigilamɔgɔw ye olu fana nali ma se ka fɛn ɲɛ a ko la an bɛ hakɛ to ɲini jama fɛ ɔ k'an t'a dɔn k'a fɔ k'o fana t'a ban o kumana ko min ye furancɛ fanga maa ɲɛmaw ye k'olu kɔni welelen don u k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u sago fɔlɔfɔlɔ ka kɛ ka jamana den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ lawuli k'an jɔ i ko cɛ kelen hakilina ɲuman ka kɛ jumɛn ye fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ faso kumabɔ o ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye an ka ɲinɛ an yɛrɛ kun kɔ ten sa ko n'o kɛra n'u sera k'o ɲɛ sɔrɔ k'o sabati k'u fana tɔgɔ na don jamana maabaw tɔgɔ fɛ fo ka diɲɛ wuli badabada i k'a dɔn ko u na kɛ o maa ye o kumana wamisiru a sama a ye nin ladilikanw ni welewele de da an y'a sama ka bɔ deta news kɔnɔ u ka bidon bɔli don kosɛbɛ kɔrɔmɔrɔ o kuma an ka welewele ni ko o fara wamisiru ta kan k'a ɲɛsin kolonɛl asimi ani dɔgɔtɔrɔ i k'a dɔn Choguel ko u k'u hakili to a la an tɛ taa sugu la an ka taa bɔ jɔ a la awɔ an ka taa sugu la bisimila a fɔ a ye dɛ sabu ngolo de bɛ na o bɛ sin ka kɛ jɔnni ye n bɛ min f'i ye Bamakɔ kɔni Bamakɔ ma ɲi dɛ radio lamɛnbaaw fa ka du i den na ka fisa Bamakɔ ka du a la a tɛ ka t'o la dɛ ala k'an kisi ngolo bɛ na a bɛ kɛ jɔnni ye o dugusɛjɛ o yɔrɔnin bɛɛ bon n'o kɛra min bɛ ka fɔ Van ye alaba ma taa ka fɔ la ma da la n'a bɛ taa ko a k'i kɔlɔsi dɛ ko Bamakɔ ye Mugutari a ye Mugutari minɛ o la o bana Segu la k'i sigi yan Mugutari Kɔnɛ b'anw bolo yan ko Bamakɔ ye o min kɛ a kana ɲinɛ o kɔ dɛ a ko k'ale bɛ na k'a bɛ taa Bamakɔ de ye Bamakɔ ye a ko de pa dun dɔ k'ale kamana guwana bawo ko ji min feere la salon dɔrɔmɛ 5 ayiwa dɛ ɲinan k'u y'o don bidon la k'o feere olu ma 20 o bɔn i b'o ji sa dɔrɔmɛ 5 k'o min ka t'o ɲɛgɛnɛ kɛ tan o de ye Bamakɔ ja o fana tɛ falaki ayi dɛ i tun bɛ jisuma saya dɔrɔmɛ 2 ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 10 an bɛ Van Baxi fo nin de ye Bamakɔ ye Bamakɔ tɔgɔ o de ye k'i banba i kɔ la o Bamakɔ ka muso tɔgɔ ko Ngana Kɔkamuso an ka taa Siribe Salaga kɔrɔmɔrɔ o kumana an de k'a dɔn k'a fɔ bilakaw ni jɛnɛkaw bɛɛ fo ani falo marabolo bɛɛ a bɛ bɛn o ma kɛnɛ kan o kumana an bɛ segin an bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ min ye faturu ye an bɛ taama a nɔfɛ ne ka taa diri nouveau ne bɛ n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ kɔrɔmɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Bakari Togola Ɲamana Bakari a kumana k'a bɔra ne ka kunnafonidilaw bisimila kunnafoni sɛbɛn caman bɛ yen olu y'a fatiri bɛ yen fatiriba n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ne ka taa diri nouveau an y'an bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ Maliki Jalo ale ka fatiri don kunungo n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka bɛn kalo tile 9 ma min bɛ tali kɛ Ɲamana Bakari la Bakari Togola min dɔnna ni sɛnɛko kunkanko kibaruya y'an ka faso Maliba kɔnɔ APK maa ɲɛma i k'a dɔn k'a ye kunnafoni dibaw ni k'u bisimila k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn kɔrɔfɔ b'a fɛ a bɛ min lase ɲɛmaa ma fatiriba ka fɔ la waati min na Bakari Togola a ye kɔrɔfɔ ta k'a ye foli ani tantoli ani bonyamasegin ta ka ɲɛsin a teriw n'a dɔnbaw bɛɛ lajɛlen ma o fo ka se kɛrɛnkɛrɛnna kɔrɔmɔrɔw k'a ye foliba ta
ne ka ɲɛsin furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ma n'o bi transition ne ka o ko fɔ kɔrɔmɔrɔ ko o cogo fana kelen na a y'i k'a dɔn i da don min bɛ tali kɛ APCAM yɛrɛ a taariko a kununko a bi munna ni kura fiyɛra APCAM la fo ka se nin danga ma i k'a dɔn ko Bakari y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la ɲinan fana samiya ko bi danga min na a bɔra ni ka taama ka yɔrɔ minnu ye kɔrɔmɔrɔ k'a da donna ninnu bɛɛ lajɛlen la o min bɛ tali kɛ o kɔrɔfɔ o kɔfɛ o tuma a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don u ye kibaruyaw lasɔrɔ k'a fɔ juma tɛmɛnen wele kun bilala u ma walasa u ka taa i k'a dɔn k'a fɔ pôle économique la o ko waati min na u taara pôle économique et financier du tribunal de la commune 3 la i k'a dɔn min o bɛ tali kɛ u ka wele la k'o kun tɛ a kun dɔn a kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bolonɔbila ne ka o ko fɔ olu maa 12 i n'a fɔ Fatiriba y'a fɔ cogo min k'u bɛɛ lajɛlen kɔni zera ye kɔrɔmɔrɔ o kumana ko bolonɔ bilali kun don gafe la gafe min n'o bɛ tali kɛ jalaki kun ɲɛsin bɛ u ma gafe minnu na kɔrɔmɔrɔ ko o gafe kofɔlen ninnu a bɔra pôle économique la ni k'i kunsi k'a cour d'appel u ma o kumana k'an bɛ donni min na ko B i n'a fɔ Maliki Jalo y'a fɔ cogo min na kalo 19 kɔfɛ i k'a dɔn Bakari a ka minɛni kɔnɔ o kumana k'a ye da don kɔrɔfɔ caman na nka i k'a dɔn wele kun tɛ walasa k'i yɛrɛ lajɛya dɛ nka a ka wele bila i k'a dɔn kunnafoni dibaw ni kunnafoni laselaw ma k'a lawuli kun ti dɔwɛrɛ ye a ka dɔn k'a fɔ wele kun bilala olu ma i k'a dɔn ka taa pôle économique la o ka taama in kɔnɔna na k'u taara o kumana gafew de dira u ma u y'u bolonɔ bila o gafe la kɔrɔmɔrɔ o gafe minnu n'olu bi bɔ pôle économique la i b'a dɔn kiiri kɔni a taasiraw ka ca i k'a dɔn ka taa bila cour d'appel o la o k'u y'o baaraw ni ka o kɛ o kumana ko min bi tali kɛ o kɔrɔfɔ kɔnɔ maa 12 olu bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn k'a fɔ kulu ye minnu no ale ni i k'a dɔn a jɔɲɔgɔnw bɛ min na u bɛɛ lajɛlen y'u bolonɔ bila nka ko nin waati laban na kibaruya wɛrɛ ni kunnafoni wɛrɛ minnu bɛ yen k'a fɔ ko jalaki ɲɛsin bɛ ale ma ni ka taa ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ miliyari 18 kunkanfɛnna k'a kɔrɔmɔrɔ ko kuma k'a y'o kɔrɔfɔ fana ni ka u jɛya Bakari y'i kanto k'a fɔ waati min na o kumana ko olu kɔni danbe kari u la ni k'u minɛ ka taa n'u ye kasobon na o donni kama kɔrɔmɔrɔ min bɛ tali kɛ olu ka yirisu n'o ye fɔn ye olu taara ka min to kɔntu kɔnɔ o ye k'a dɔn k'a fɔ CFA wari a miliyari 2 ani miliyɔn 400 ni miliyɔn 10 i k'a dɔn k'o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka lajɛ a fana o kumana dalu bɛ se ka ye kɛrɛnkɛrɛnnena yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye wari mara yɔrɔ dɔ ye o ko ma ko BIM SA k'a y'o jɛya o donni min fana kama kɔrɔmɔrɔ ko waati min na o kuma olu bɛ taa o donni y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ n k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka juru min bɛ CMDT la o ye miliyari 14 miliyɔn 770 ani miliyɔn 60 19 miliyari 760 miliyɔn i k'a dɔn ko o de kun ye MP min bɛ CMDT la i k'a dɔn ko maaw bɛ o seereya Modibo Kone ale min yɛrɛ ye ministre B environnement kunna i k'a dɔn ale kun ye CMDT maa ɲɛmaa ye Baba Berete fana ye o fana i k'a dɔn k'a fɔ seere ye ko olu bɛ se ka o seereya Bakari y'i kanto k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ o miliyari 10 ani i k'a dɔn k'a fɔ 9 ni miliyɔn 770 ani 60 Ɲamana Bakari a ye pereperelatigɛ caman di nin ko nin bɛɛ lajɛlen la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o wari la ko bɛna waati fana ma waati min na ni juru wɛrɛw kun bɛ yen a y'u bɛɛ lajɛlen perepere-latigɛ a ko campagne min kɛra san 2016-2017 ko o kumana olu ka juru min tun bɛ CMDT la miliyari 3 a n'a kunkanfɛn i k'a dɔn k'a fɔ campagne min kɛra 2017-2018 i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw n'o ye union ka juru min tun bɛ CMDT la miliyɔn kɛmɛ n k'a fɔ miliyari 6 ani miliyɔn 900 ani miliyɔn 14 i k'a dɔn campagne min kɛra 2018-2019 o kumana ko min bɛ tali kɛ CMDT la u ka juru min tun bɛ o la ko o bɛ taa o la Badiriba ko kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye i k'a dɔn pereperelatigɛ ye pereperelatigɛ min ni Bakari Togola ye i sinsin a kɔrɔfɔ kan ko miliyari 19 ko yala maa bɛ se k'i to kaso la cogo di ni ka i k'a dɔn k'a fɔ o juru n k'a fɔ k'o wari dun k'a sɔrɔ i datugulen don Bakari yɛrɛ minɛna 9 kama ne b'a ɲɛna k'u y'a doublé sa de ayi 9 sigiyɔrɔma 2 tɛ 18 ye o Bakari b'a to kaso la cogo di ka 18 dun a bɛ 9 ko kungo la fɔlɔ nin fana ka gɛlɛn sa dɛ u ka fara n ka petini na ten n ka petini tiɲɛ yɛrɛ la nka ko a kun ti dɔwɛrɛ ye olu t'u yɛrɛ lajɛya kiiri ɲɛkɔrɔ nka kuma wale minnu kɛra ani waati minnu bɛ ka fɔ nin kuma ninnu na kɔrɔmɔrɔ ko o waatiw n'o walew olu pereperelatigɛlen don a ko donni min na ale Bakari n'a tɔɲɔgɔnw bɛ minɛ o b'a sɔrɔ i k'a dɔn compte kɔnɔna na miliyari 2 ani miliyɔn 400 ani miliyɔn 10 o de tun bɛ compte la nka ko waati ko walima miliyari 19 min fɔtɔ filɛ olu o juru tun bɛ CMDT la o kumana ko yala maa bɛ se k'i to kaso la k'o sɔrɔ k'o dun wa maa minnu ye 18 dun k'u ɲini Bakari ma tila ka 9 ko la fɔlɔ a bɛ taa mun kɛ 18 na
Oma k'a ye nin jɛya k'a kun ti dɔwɛrɛ ye ka kunnafonidilaw wele ne ka laban ka foli ni tantuli kɔrɔmɔdɔ ko k'o ta k'o ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ Furancɛ Fanga ma ɲɛmɔgɔ ma ani APCAM yɛrɛ tariku kɔrɔmɔdɔ k'a da donna nin bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn kununko kunnafonidi siraw olu sen fɛ yɔrɔ an b'an to o kulebara kelenw na foli diyara n ye nka min fɔ a ye a ka n'i bila olu ɲɛ a ka co olu kɔ a ti bila maa si ɲɛ bilen sabu a ko k'a ye dɔ kɛ an y'i kɔ la k'an ɲɛ sa de mɛ min f'i ye kuma de ma ɲi walahi ni so bi maa b'i ta kun a bɛ ten dɛ u y'a coro u ye Bakari k'a bila ka baara k'u ye k'a bila ka baara k'u ye ka tila ka taa k'a to yen i b'i miiri baara o baara diɲɛ kɔnɔ k'o k'u ye ko Bakari a yɛrɛ kan ka sira politiki ɲɛ ten walahi Bakari yɛrɛ kan ka sɔmi a ka kɛ siraw ye awɔ kɔrɔmɔdɔ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ reporter fana fara ɲɔgɔn kan na dakuɲɛ damadɔ min n'o bɛ tali kɛ kuranko kunkanko la ko nin ye nisɔndiyaba ye sabu anw fana kaw o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ kuran bondo dɔ bɛna taa sigi ye o bɛna kɛ wasaba ye o kuma fana kɛra duguba ye an bɛna taa i bila ye n bɛ taa kɛ komi i kun ko mɛ kunkolo ko in dɛ fana kunkolo ko in dɛ non an b'a fɔ MC ye i b'a prendre soin de toi MC kɔni dan b'ale la n dan b'ale la n'ale bɛ ɲɛ sama bɛ maa min ɲɛ ko min t'i yara n'o tɛ fana kunkolo ko in dɛ o kumana ko n'a sɔrɔ ko caman bɛ yen k'a b'o kɔnɔ ko Furancɛ Fanga tɛna bayɛlɛma don ko caman na k'u ka kan i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka dan n'a minɛ jigi ko bayɛlɛma caman bɛ ka don kuranko la bi amélioration des performances du secteur de l'énergie o kuma ko sanko maa min bɛ o minisiriso yɛrɛ maa ɲɛmaaya la n'a bɛ ministre de l'énergie et de l'eau ko fɔ u k'a ma ko Lamini Seydou Traoré k'a bɛ ka hakilina kura caman ni ka o nun don Fatiri ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ kabi san caman ko o kumana kamanagan ni jɔrɔ min tun bɛ jamanadenw na o ye kuranko ye baw waati bɛɛ lajɛlen la waati mana se i k'a dɔn funtɛni kuma k'a bi kɛ a ka di dɔ ma ka dɔ to o kuma ko délestage Fatiri b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ministre n'o bɛ tali kɛ énergie ni i k'a dɔn k'a fɔ ji o kumana n'o ye n di ni k'a dɔn kuranko ɲɛnabɔbaa ye n'o bɛ Lamini Seydou Traoré ko fɔ a kuma k'a ka wulikajɔ barika k'a ka bon bi kosɛbɛ dɛ sabu ko ninkura bi fiyɛ ka cakɛda ninnu na cogo o cogo k'a bɛ o danga de la waati ka da Bamakɔ dɔrɔn ma ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Fatiri b'a ka fɔ la min bɛ tali kɛ dugujukɔrɔ nafolo ani k'a dɔn k'a fɔ kuranko ni jiko ɲɛnabɔbaa ma n'o ye Lamini Seydou Traoré a bɛ waati min na danaya dara kan k'a ye hakilinaw caman ni ka o nun don o hakilina nun donw kɛra sababu ye sigiw caman ko olu ka se ka kɛ i k'a dɔn walasa kuranko ka se ka ɲɛnabɔ ko kalo tile 10 ani k'a dɔn kɔnɔ n k'a fɔ tile 13 n'a bɛ juillet kalo tɛmɛnen ko fɔ ministre min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo jiko ani kuranko ɲɛnabɔbaa ma Lamini Seydou Traoré ko kuma ko bolonɔ bilala i k'a dɔn k'a fɔ kuranko baara la min bɛna kɛ Fanakaw fɛ yen Diohila région kɔnɔ n'an ka perepere latigɛ sɛbɛnni kɛbaa ye il dit à procéder à Fana cercle de Diohila il faut qu'il va f'a ye a k'a fɔ Fana région de Diohila mun cercle ko kuma bɛ yan cercle ko banna mɛ voilà o kuma Fana Diohila région kɔnɔ Fatiri b'a ko tɛgɛnɔ bilala kɔni kɛra contrat ba ni ɲɔgɔn cɛ ministre min ɲɛsinnen don kuranko ni jiko ɲɛnabɔli ma o kun ti dɔwɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ panneau caman de bɛna taa mada ɲɔgɔn kan walasa o kumana ka kuran walankata Fana a n'a makafo bɛɛ lajɛlen kɔrɔmɔdɔ ko min ka di n'a bɛɛ ye o de ye k'a fɔ nin kuran min n'a a baara bɛna ban i k'a dɔn k'a kuran a ka nɔgɔn kosɛbɛ sabu dalasi 11 55 francs i k'a dɔn waati bɛna feere o de la i n'a fɔ bololabila la cogo min na André u ti dɔ kɛ Bamakɔ yan a ko filɛ dɛ o kumana ko min bɛ tali kɛ ministre la k'a ye wele bila i k'a dɔn énergie maa ɲɛmaa ma n'o bɛ tali kɛ Umaru Jara ani i k'a dɔn k'a fɔ agence min ɲɛsinnen don énergie renouvelable ma u ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ nin baara minnu ni bɛnkanw kɛra sɛbɛn mun na sɛbɛn kɔnɔna na baara in ka k'o cogo la musaka bɛɛ ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan miliyari 32 bɔɲɔgɔnko don o kuma o bɛna don nin kuran kofɔlen ninnu na k'a kun ti dɔwɛrɛ ye k'a dɔn ka ŋɔni bɔ Fana a n'a marabolo ani k'a dɔn sigida maa bɛɛ lajɛlen olu sen na wa ko baara in ko kuma na ko a ko dabɔra ka ban i k'a dɔn wulikajɔ min bɛ senna bi i n'a fɔ ministre Lamini Seydou ka a y'a ɲɛfɔ ye cogo min na ko maliden mago bɛ kuran na sabu san o san ko besoin u mago bɛ min na 100 sara o 100 sara a bɛ bɔ 10 na ka taa bila 10 ani i k'a dɔn 4 na o ko wale min filɛ kɔrɔmɔdɔ ko fɛɛrɛ de ka tigɛ ministre k'a kɛlen don ka hakilina ɲuman caman ta walasa nin baara ninnu ka se ka teliya la ni ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ ŋɔni bɔ sigida denw sen na fara ɲɔgɔn kan na reporter olu ka bɔ ye nin ye
ala ka nya bolo hakilina nyuma chama ko ni betrawre kela ko nga min ye ka do hakilina nyuma do kera jumenye ka anga kile farban badde fana mine ko bayile maka kendi orange rese no no awo ufana bara bina ke nun ko nun tele al ni transition bana abara ko to senade ka sabu ko Seydou Traoré ya damne ko tara mino ko fe membulo bo abela sabu Seydou kan no ni akana o tokota o de be malide ya fana gele o tinye de utinye fa ambega kura sura ya drome duru voilà c'est ça no kera sa mali ça c'est notre lanyi mali bi bon no la wa be yiri wa yoro ningeli awo na la sona bismillah saha o kuma min yi ka do informateur godi mbaleta ni informateur ta ale ko min yi ka do karido yi ko ni do kera joli kena shuru donye ansongo cercle kono kuyi kai ka do ka fo ni kuma nun de bi met mabbe o kuma fe min yi ka do civil ma biduru ani kele olu belajele de fara buguda nani o konnala o ko nga ko mamununga bingani ni ko siga kele do ikado eta islamico Sahara maudela aywa ko minyi ka do ne buda nane nuye ko uye mama fa ba sivili nunun ko ni fari yere down mo boto mi ulo masli tabaw bita yororo tiseme yive wala mo gata jamfa ke ulula loto kala ko adisi da nyona tiso la jien kono sintege ni kula ba ka para ka temena were nga alabiu bibon o mana jari mawo ikaro ka fo ku surula ni buda nununga ka beni kari donye ikoro sigida mawo ulu ka fola aywa do yu to do dibila sabu no dona inikene na karaba aywa ko mali ka wulu masiri tabaw ani ka do banfula bula mantigo no kaski bloye jien tomba togola o ko lu nana wati mina de ibai ka fo ko muguci ka ko osumayara muguci jora aywa ko fe mi ka do bingani ka semve ko mashima adinfa ya takoi mashima fo ni enen noye kulushima jo atigiya koro okumana ko minye ni ko nunye kibaye ka fo ko jadi mau ko luka bara kechugo ani ka do ka wole ya kechugo ko ano de bela jile nye kelenye okumana ko minye ni ma ko vole nunye ko kabulu yu senju aunga jamana yo kono kanu ferege aunga gesela yawa ko auma lafia soro bile tuguni ngwe ko minye ka do o kelena aunga ikado ka fo jamana konnala ko nunu nanu ka sharia jugu desigi umana yoro mimine ubuka tabulu jugu de pembe ulu dala aywa ko fe mi karo ka fo ni ngweza ko jamana dehu uchama ko ni torole do wa umana nyeki ngake mami nga ikadongulo ni kubida eti lafiya bile kwi o fe mi ka bi bafla ni tani flasa o kuma ko mi nyi ka do civil keme chama ulu ko ni fara wala mabba chama ulu ko ni tora o ko so jenina ka jiginye ko ulu jeni ka baga ko ulu chien ka ikado bulu madaro bela jile dawalo o kuma ka mado fa ka do ta yauni ngata no ko kabi ba fulani tan fulasa ni ko kelen de besena okumana ko minye jatige wale ke ba tigila mawe okumana ko ubi kado ka foko maudo ulu koni ku mana jigi dugumina la jaba de autai ko sabu ku ba ka foko dugudeun au koni te here soro bile ko ko minye kado budawe ani kado dugubawe ko anga jamana saba danjeula haka ja malini Burkina ani Niger ulu ni nyonje ko beba do ko kele do ko kenen nunchien ko kenen nunchien do ubole do dabulula ka sabu ke burdame bibingani jatige wale ke ba tigila mawe olu de yo nuno mbaro ke nga tara ku rebulu dabbi fe mi ka do kulu yo kele kunta olu yo keleta ninga ka do mara o ke baw de segere bobanko yanno nga keleta tara kulu rebulu da ile mana ke shiwore o kuma ko mi ka do ma chama mbi munu ko ni olu be mine kulu fa kulu fali ko ka do ka fo ko ala do sabuti fo o ko tasuma do na buguda chama na ko so ko no mina nge kenema mina yi ka buguda rebela jire shishi ko dibiri o kuma no temene ko jatige wale ke ba kulu ni jadi makulu munu ni Al-Qaeda Maghreb Islamiki ani ka do Eta Islamico Grand Sahara olu de tegebe nyombulo ku ka cheni mimbekeni yoro ina ka dugulente mala sanga ani wati ube bingande takaunga mausegere kubita bado makulu ndikene karaba ko sabu ko lubito ka kunafuni ndi wulo masiri tabauma bingani ire hukumu kono kui okumana ko minye karo ka vo ko unuye buda mimine uka sharia odebe wole yae oluka tabulo odebe tamae wa minye au debe wusuku ni sagale sara uye ate sara faso yetuguni ko ado takunye jumenye kana buguda dawolo ka here utakatanu ye ka uke uiretaye odo bina jagu ya fanga sigi maudala ko foka lampu sara olu ye dine lampu kabako
ko sara olu o fana tɛmɛnen kɔ k'u bɛ dugu o dugu la o dugu maaw de ni lajaba bɛ ɲɔgɔn na wa ibunu hakilisigi tɛ dɛ sabu sanga ni waati paraw ani bɔrɔkɔnɔbila don k'an ka kɔrɔ marabolo saheli bolo ko i k'a dɔn k'u ye tiɲɛni min kɛ ni bɔla bɛɛ b'o dɔn o k'u bɛ dɔw minɛ k'olu ba de bɛ wolo k'u lajaba fo k'u ɲɛ da i k'a dɔn k'a fɔ kabako kan k'u bɛ dɔw minɛ k'olu fa foyi ti bɔ a la o fana tɛmɛnen kɔ ko jadimaw ye tiɲɛni min kɛ jamana in kɔnɔ bi k'a dogolen tɛ maa la ko n tana gosilen don bileman dana o bileman dana gosilen don min banjangara ko denbaya caman bɛ yen minnu dɛsɛlen don ka t'u ka i k'a dɔn cikɛw yɛrɛ la a ka ja samiya sera nka a tɛ kuyilɛ ka taa cikɛforo la ko gɛlɛya belebele b'u da la wa bagabaga k'o kolo ka girin ni sigida maa ninnu da la kosɛbɛ n'an ma farati an bɛna ye an ka sa wɛrɛ suman dun cogo la k'a sabu kɛ ni ci ma kɛ ɲinan a nɔ bɛ ye san wɛrɛ fani ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ informateur kɔnɔ ka bidon boli do janjo ma Kromro waati kurunanga o kibara kelen i k'a dɔn k'a fɔ Wankoro commune fana ko olu bɛ dekun kɔnɔ bi dekun ti dɔwɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ groupe armé n k'a fɔ min bɛ tali kɛ jadi wale kɛbaw walima bingani wale kɛbaw an k'a fɔ ten Kromro ko kalo tile 6 n'a bɛ utu kalo kɔfɛ jumadon o kuma na ko min bɛ tali kɛ Wankoro a misiriba min filɛ o kuma ko maa minnu n'olu bɛ tali kɛ bingani wale kɛbaw la olu de taalen filɛ suru ni misiri kɔnɔ Kromro ni k'o tila yɔrɔ fila ye maa sigiyɔrɔma 20 bonyango olu bɛɛ lajɛlen donna misiri kɔnɔ maa sigiyɔrɔma 20 wɛrɛ olu ka se ka to i k'a dɔn k'a fɔ misiri dafɛ o kumana maa o maa bɛ n'o bɛ Wankoro i k'a dɔn misiri kɔnɔ n'i ka kurusi senda tigɛlen tɛ Kromro k'olu bɛɛ lajɛlen wajibiya k'u ka kurusi senda tigɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la wa o cogo kelen fana na o kumana i n'a fɔ e bɛ cogo min na bomosi t'i la cogo min cɛ o cɛ bɛ ni bomosi t'i la Kromro k'u bɛ olu bɛɛ lajɛlen de minɛni ka taa ko nin ye dekunba ye nin ye gɛlɛyaba ye Wankoro commune na i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ jɔrɔ ni kamana guana olu ta ne bomboya olu ta ne bomboya Kromro ko min bɛ tali kɛ Wankoro la bi hakililajigi la a ka kan hakililajigi ka kɛ Wankoro sigida ye min ni k'a dɔn Burkina bɛ dancɛ bɔ i n'a fɔ u ka maire n'o ye Cheikh Haruna Sankare k'ale ye welekan ne ka u kɔni kɛ k'a fɔ fɔlɔ min ye an ka furancɛ fanga maa ɲɛmaw ani k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ dɛmɛbaa jɛkulu k'u k'a lajɛ u kuma dɛmɛɲɔgɔnya ka ta i da fɔra ka s'a ma ko samiyɛ selen na sisan a tɛti k'u maa la ni ka taa i saguna yɔrɔ la i n'a fɔ bagangɛn walima i k'a dɔn forola taa ko nin bɛɛ ye dekun ye nin bɛɛ ye gɛlɛnya ye o kumana ko min bɛ tali kɛ jumadon tɛmɛnen k'u ye nin wale in kɛ Wankoro misiriba kɔnɔ ka don mɔɔw kan i k'a dɔn misiri kɔnɔ k'u ka kurusiw jagoya sɛnɛ tigɛ ka laban tuguni maa minnu ma o sɔn o ma ko ka taa ni o mɔ ye u taara ni maa min ye k'a bɛ taa maa 10 o bonyango la minnu n'olu bomosi tɛ u la walima minnu bɛ yen n'olu y'u ban i k'a dɔn k'u ka kurusiw sɛnɛ ka tigɛ ko nin dekun ni gɛlɛya min filɛ ko Wankoro i k'a dɔn sɛnɛ yɛrɛ bɛɛ bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ bɛ o kumana min bɛ tali kɛ nin jadi wale walima nin bingani wale kɛbaw o kuma ko u bɛ o dekun ni i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɔnɔ wa o de labanna tuguni kalanso min bɛ Wankoro commune kɔnɔ o kumana k'o kalanso fana jagoya yɛlɛma ni k'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka diinɛ farinya wale o kumana o lase cogo ye ka tila tuguni ka alimami denkɛ min bɛ yen k'o minɛ jagoya la ni k'o bila k'o wale ni ka o kɛ o kuma k'u bɛ mairie fana jeni di k'a kɔnɔminɛ bɛɛ na ta tiɲɛ ka papier bɛɛ foyi tɛ mairie kɔnɔ bilen Wankoro commune kɔnɔ Allahu akbar o kuma ko dekun don ninnu jamanen don koyi o kuma ko fɛrɛ kɔni bɛɛ ka kan ka tigɛ bi walasa dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin i k'a dɔn Wankoro ani a makafe bɛɛ ma i n'a fɔ fasiri y'a fɔ cogo Moriba Sin Kamara ale ka fasiri don kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni dekun tɛ fila ye gɛlɛya tɛ fila ye i y'a fɔ cogo min na k'a daminɛ Bankas Banjangara i k'a dɔn nin sigida ninnu bɛɛ lajɛlen Sokuran Jalisago ani Wankoro ka jigin Burkina Barani yanfanw na Kromro ko bɛɛ de bi kamana guan kunna bi bɛɛ bɛ jɔrɔ minɛ kunna kɔrɔ ma Aruna ka kulusi senda tigɛ dɛ Aruna ɲininkali de don fɔlɔ ayi o kuma jagoya ye fini dɛsɛlen don ye wa anw y'a f'u ye ko an ka bagi dɛsɛlen don wa anw y'a f'u ye ko pangene ka d'an ye pangene ko ye jagoya ye woro la kumere ka hakɛ to kɔrɛ ma ɲina wuli ka wuli ka taa bi mɔɔw ka ten ko silamɛya ninnu ye Allahu akbar Kromro an bɛ waati kɔni sera kosɛbɛ o kuma directeur régional min bɛ Ozo Frere kunna i k'a dɔn Kulikoro olu fana taara nka i k'a dɔn k'a fɔ yirituruba kɛ kangabakaw fɛ yen o yirituru kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ wale min n'a kɛra ninkura fiyɛtɔ de ye ka yira k'a fɔ Kulikoro mara bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ Kolokani Kati ani Joyila kɔfɛ o k'u taara yirituru min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ tali kɛ kangaba a lycée public la k'a kun ti dɔwɛrɛ ye kabi waati min na juillet kalo tile 15 min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita ale ye a baara
bolo baaraw kɛ ko wulikajɔ lawuli kun tɛ dɔwɛrɛ yiri ka turu bɛɛ fɛ i n'a fɔ commandant n'o ye Boubacar Kulubali ale ye directeur régional min bɛ eaux et forêts kunna Kulukɔrɔ a n'a makafo k'a ye kibaruya caman di nin kɛnɛ in kan o fana sɛbɛn a fasirilen don i k'a dɔn k'a fɔ Usumani Nɔ Sagara fɛ fara ɲɔgɔn kan na an jigi b'a la k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn directeur régional la n'o ye Kulukɔrɔ eaux et forêts ta ye a ye wulikajɔ baw kɛ cercle bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jiri ale bɛ hinɛ karaba ala ka jiri turu caya ni jiri cayara ji bɛ na ni ji nana dugukolo yɛrɛ bɛ kolo don balo bɛ sɔrɔ siga t'a la o kumana ala k'an bɛɛ sababa ma n'ala sɔnna lajɛbaw ka ca kosɛbɛ o kumana min bɛ tali kɛ Alker Kulubali ani k'a dɔn Musa Sanaba Keita madame Maïga Basan Dramé i k'a dɔn k'a fɔ entreprise citoyenne kɔnɔ an b'u fɔ an ma ɲinɛ Sorona Saka kɔ ani Falakɔnɔ min ka Bura Daɲɔ Seku Sogo le vrai Modibo Diallo min ye Ablaye Labasi ye an b'u bɛɛ fo y'a fɔ Joyilakaw fɛ yen nɔ ani kɛrɛnkɛrɛnnen na Général Keba Sankare Buguni gouverneur don ani ka se k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ ka gouverneur muso ma Cissé Aminata Diallo an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a dɔn lajɛ ani lamɛnni kɛko ɲuman na a barika Ala ye o kumana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo faso kɔnɔ faso kɔ kan bakurunba foli la ka bɛɛ lajɛlen fo an ma mabɔ maa la ka k'an bɛɛ dan ni Ala ka jɛ ye kunnafoni wɛrɛw olu kɛnɛ kan sini kɔni sini ye jɔn ye ba Ablaye a fɔ Antoine Bɛnkɛ dan ani n k'i ɲininka un autre vieux mɔgɔ parce que toi tu es avec un vieux mɔgɔ honorable Ablaye Cissé Wolo ale de b'a fɔ sinon ne ye vieux mɔgɔ fɔli dabila dɛ d'accord y'a faamu o kumana k'an bɛn ani cɛ ka kulomajɔ ni ɲɔgɔn da la